Yaasa ka seliba la ɲɛnamaya, maaw bɛ boli fɛn gale min nɔfɛ, o de ye layasaga ye. Nin waati laban ninnu kɔnɔna na, maaw ka girinkajɔ bonyanen don kojugu layasaga ɲinini na Yuwaru kɔnɔ. Seku Mahaman Tarawele, ale bɛ maaw la minnu bɛ wulikajɔ la layasagako la. Ayiwa, ɲinan yɛrɛ, gɛlɛya min bɛ yen, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn, a ma nɔgɔn. Wari gɛlɛyalen don, jamana ka gɛlɛn. Ayiwa, saga yɛrɛ, a kɛra n kɔrɔ k'a bɛna nɔgɔya. Ala ko tiɲɛ, saga ma nɔgɔn dɛ. Anw dun de kan ka saga bɔ yan nɔ ka taa yɔrɔ tɔw ravitailler. N'a fɔra k'a ka gɛlɛn yan dun, a bɛ sɔrɔ yɔrɔ tɔw la cogo di? N'i donna galuwali yɛrɛ kɔnɔ, 20.000 ka yɛlɛ, bɛɛ bɛ daminɛ o de la ka taa. Bagan mara bɛ Yuwaru sɔrɔda ngolomaw na. O n'a ta bɛɛ lajɛlen, ɲinan bagan gɛlɛyara dugu in kɔnɔ ka tɛmɛ Mopti mara fan tɔw kan. Garba Tarawele, ale ye baganjula ye. Yan sago ko a ma nɔgɔ hali dɔɔni. An b'a sa prix mun na, tuma dɔw la, hali n'i taara n'a ye, i y'a sa mun na yɛrɛ, i k'a sɔrɔ a la o yɔrɔ la, a ma nɔgɔn. I b'a fɔ saga i k'a sa Mopti ou bien Bamakɔ, a ka fisa k'a fɔ i b'a sa an ka yɔrɔ ni fan fɛ. Ne ka jateminɛ la quoi, parce que tuma caman bɛ taa, an bɛ degun caman de sɔrɔ a la. Bɛɛ hakili la, yan da sagako ka nɔgɔn kɔ bon, yan sagako gɛlɛn ka tɛmɛ hali Mopti ninnu kan. N'an sagaw da gɛlɛyali man ka bali maa si la, o ye Nuhu Sogoba hakilina ye, bari bagan dumuni fosi den kelen tɛ yen nɔ min sɔngɔ ma bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Nka min ye Amadu Diko hakilina ye, ni ale tun bɛ saga ɲinibaw la kɛnɛ kan, min ye fantanw ye, olu sen tɛna ye layako la. Tiɲɛ na, ɲina seliko, saga gɛlɛyalen don. Saga tɛ maga k'a d'a kan, sagatigiw yɛrɛ ko balo yɛrɛ gɛlɛlen don fɔlɔ. Balo tɛ sɔrɔ, turuto sɔngɔ yɛlɛla, bu fana, o fana sɔngɔ yɛlɛla. Balo tɛ maga, saga fana tɛ maga. Wariko fana, bi bi n'an bɛ yɔrɔ min na, Ala k'a nɔgɔya. Donc a fila si de tɛ maga, parce que saga kɔni, aa, ni garisɛgɛ kɛra mun ye, k'a fɔ ko i ka wari kɔni y'a d'i ma, a bɛ se ka k'i garisɛgɛ ne kɔni y'a d'i ma, parce que saga tɛ. Min ye k'a fɔ saga yɛrɛbakun bɛ san wari min na, o wari in yɛrɛ de tununnen don. Ɲinan sagako kɔni, a kɛn bɛ gɛlɛya nasuguya bɛɛ lajɛlen ye, bari fantanw, wari tɛ minnu fɛ, olu tɛna laya dun. An sagaw sɔngɔ b'a ta 15.000 de la ka yɛlɛ sanfɛ. Gurudo Bokum, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Yuwaru.